An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazara san kalo sabanan ye marisi kalo bi ye tile 4 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye sungaloma kɔnɔ ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile fɔlɔ ye jate la san kalo 8 don hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoni filɛ ka ladɔnniya k'a fɔ kunungo jɛnɛ marabolo la jadiwale tigilama wulikajɔ ta ka ɲɛsin dugu saba ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se bankasikaw fɛ yen nɔ n'aw hakili b'a la kabini novembre kalo tɛmɛlen na kari saba kɔni minɛna ka tunu n'olu ye hali sisan ɲɛma dɔw ko la ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ma o minisiriso kɔni ye lajɛrɛba dɔ kɔni kɛ ni ka se ka fara ɲɔgɔn kɔni kɛ baara kura dɔw kɔni sigila sen kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la min ye Bamakɔ kurantigɛ banba kɔni a cayalen bɛ kurantigɛ in kun ye fɛn jumɛn ye kuranko minisiri bɔra ni ka ɲɛfɔli kɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunungo jɛnɛ marabolo la dugu saba bɔɲɔgɔnko a yira ko jɛkulu maramafɛntigiw kɔni nana wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin ni dugu kofɔlen ninnu ma a kɔni kɛra gɛlɛyaba de a yira k'u camanba kɔni kun don wulikajɔ in senfɛ ko maa saba kɔni kasarala ni na ni dugu kofɔlen ninnu dɔw la a kɔni senfɛ an ye wele bila yenbara maa dɔw ma maa dɔw b'u ka sira di an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mama Timide ka bɔ Kunti Marakala. A ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko jadiwale tigilama ye wulikajɔ dɔ ta ka ɲɛsin a ka dugu saba ma a ko kɛra cogo di. O nana ka na an ka dugu daminɛ Kunti Marakala ani Jiginɛ ani Dɔbugu o nana dugu saba bɛɛ de attaqué k'a daminɛ wula fɛ 15h waati la fo ka taa bila fitiri la mɔgɔw bɛ mugu ci la tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya kɔni dan kɔni de don o nana na ko min na mobili b'i bolo mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka taa kɛnɛ ma ni kɔni bɔra dɔrɔn a ye kojugu de don o ye minnu sɔrɔ kɛnɛma fo sen de y'o tila n'o tɛ a kɔni o nana na ko suguya bɛɛ de la Jiginɛ misijɛlaw minnu tun bɛ kɛnɛma ko taara ni misi dɔ ye ani u ka misijɛla mugu da la mɔgɔ kelen fana tora la dɔw fana tun bɛ bada la o ye boso ye olu mɔgɔ fila tora la Dɔbugu ta tiɲɛ la ma se n tɛ se komi telefɔni ma n tɛ se ka olu ta parce que mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka bɔ kɛnɛma k'a fɔ i b'a fɔ a bɛ taa fɔlɔ ni o mankan bɔra mɔgɔw bɛ bɔ kɛnɛma k'u kunbɛ ni marifa ci kan ye n'o ye marifa ci i fana marifa ci mais sisan o t'a la o bɛ bɔ ne marifa ci ne kɔni bɔra kɛnɛ o bɛ wali mobili de kan mobili yɛlɛ kan ni mobili yɛlɛ kan o y'a damana ko wɛrɛ de ye ni mobili t'e bolo ka u kunbɛn e b'u kunbɛn cogo di mugu ci kan tɛ fɔlɔ ni n'o bɔra ni olu bɛ mugu ci e fana bɛ mugu ci a mana kɛ cogo cogo donso labɛn min b'o la o t'olu la a ka ca Ala fɛ Ala bɛ dɛmɛ kan mais ni mobili t'e bolo mobili bɛ olu de bolo a bɛ kɛ cogo di o bɛ yɛlɛ n'u dun ka mobili yɛlɛ kan bɛɛ bɛ ka siran o yɔrɔnin de ɲɛ mobili t'anw ka mɔgɔw bolo mobili bɛ olu de bolo. Ko maa joli le nin tora a la. Mɔgɔ min ni tora la Jiginɛ ta la mɔgɔ kelen ni tora la yen nɔ an yɛrɛ fɛ Kunti o taara denmisɛnnin dɔ sɔrɔ kungo kɔnɔ n'a o toro o y'o kisɛ kɛ o la an kɔni y'o ta ka taa n'o dɔgɔtɔrɔso la o fana kɔfɛ tuguni o taara dɔw sɔrɔ bada la boso mɔgɔ fila o ye olu fana faga yen nɔ o kɔni mana fɛn o fɛn fɔ ne sen y'i tilan. Ne tɔgɔ ye Sidi Darabe ka bɔ Kunti Sɛmɛni commune kɔnɔ Jɛnɛmara la yan kunun 3h waati ka na se fitiri ma a minɛ Jiginɛ ka na se Kunti yan i y'a dugu fila bɛɛ attaqué ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ dugu fana b'an kɔfɛ na o ye Dɔbugu ye a dɔrɔn an fɔri wɛrɛ taara ka taa académie kɛ dugu saba bɛɛ lajɛlen na misi kulu fila kɔni an seriya la k'a fɔ olu kɔni taara diɲɛ b'a dɔn maa fila yɛrɛ fɔra k'a fɔ olu fana b'a la mais an y'a mɛn maa dɔn mugu cira olu la k'u faa kungo kɔnɔ nka mais u su ma se ka taa hakilila mɔgɔ saba de don mɔgɔw minnu tun bɛ danga na mugu kɛ sababu ye k'u yɛrɛkɛ ka b'u kun nɔ na wa dɔw taara dugu dɔ b'a ni ba kɔfɛ la cɛ ko commune dɔw taara si u nana cogo di. maa ninnu bɔra Soyi mara la Soyi ye commune dɔ de ye o de b'a ni Badiɲɛ fan fɛ bɔra yen kɔfɛ de ka na mobili saba de yeri u bolo ka na ka tɛmɛ dugu ni Bafiɲɛfa jɛ Babolen kɛrɛfɛ ka na se fo dugu la ka tɛmɛ ka taa fo Jiginɛ dugu bɛ ɲɔgɔn da fɛ ka taga wa an fɔra mɔgɔw ni motitigiw ye moto kɔni ka ca maa si t'a moto kɔni hakɛ dɔn maramafɛn bɛɛ b'a bolo i nana ye dugu kɔni attaqué yan n'o ye Kunti Marakala ye y'o kɔni attaqué Kunti Bamanan ni Marakala bɛɛ fara min ɲɔgɔn y'o kɔni attaqué dɔw jɔla yan groupe tɔw tɛmɛna ka taa Jiginɛ u jɔla ye fana ka taa misiw
cɛ fo ani kwanda kɛra o dugu fana bɛ ɲɛfɛ ko kwanda mɔgɔ minnu sɔrɔ kɔnɔna na ye dɔw ka wotoro minɛ ye dɔw fa ma hakɛ min fara la an tɛ se ka hadisi fa ko la fɔlɔ fo ni su hakɛ min yira baara in kɔni kɛra ten faamaw kɔni donna alhamdulilayi doni na dɔgɔkun kɛmɛ ni na dugu kɔni yɛlɛmara la anw minnu bɛ yan bɛɛ tun sumana fo hakilisigi tun nana jamana in maa bɛɛ fɛ nka mɛ faamaw bɔlen kɔfɛ sisan filɛ na a minɛ mardi kana sisan ma nɔgɔya si ma k'a ko la nɔgɔya si ma k'a ko la jadi wala num se ma jolo bonyango ma jadi wala ma minnu nana dɔn a bɛ se ka se maa kɛnɛ fila la jadi wala tigiw bɛ seyi mara de la seyi mara ye commune dɔ de ye a bɛ moti mara de fɛ wa o seyi mara n'anw bɛ danbɔli e bɛ bɔ yen ye ka sɔrɔ ka nafa wa anw bɛ wele min bila fanga ma sisan jamana in bɛɛ dusu sumana bɛɛ tun lafiyara i bɔra sisan gɛlɛya seginna nɔ na dɔw yɛrɛ farala gɛlɛya kan ka tɛmɛ kɔrɔlen kan wa an kɔni bɛ wele min bila fanga ma u ka maa mabɛn joona yanni duguw ka hali u ka yɔrɔ mabɛn joona pour que yɔrɔ bɛ se ka bɔ bolo la n'o tɛ nana nalen kɔni na mɔgɔw dusu sumana yɔrɔ tɛ sumana fana mɔgɔw hakili sigila yɛrɛ an ka bɔlen kɔni kɔfɛ a ma nɔgɔ yɛrɛ ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka sira la jɛnɛ marabolo kɔnɔna na yarabi hali bɛ ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye n'a hakili b'a la kabini novembre kalo tɛmɛlen na kari 3 olu kɔni minɛna ka tununu ye Bangasi Mopti marabolo kɔnɔna na ka tununu kɔnɔ jama bɛɛ lajɛlen ye hali ni yɔrɔ la ɲɛma dɔ a ko la dɛ Bangasi musolakaw olu bɛ bɔ kuma ni ka se ka nisɔngoya tamba kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye u denw u cɛw fo ka taa se u balimakɛw ma k'olu kɔni minɛna ka tununu ye k'u tɛ dɔwɛrɛ kɔ fɛrɛ ka se ka kɛ olu ka se ka ye cogoya minnu na yasa ka preparatigɛ d'a ma Bangasi maire ka danga Amasi ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn wallahi muso wulila o don u ye taama kɛ n'o ye marsi ye maintenant taama ni pour que k'u nisɔngoya yira k'a fɔ ko u denw u cɛw ani u balimakɛw u minɛna u bɛ bolo kan donc depuis u minɛna mɔgɔw kɔni bɛ taama na yan nka il faut que gouvernement fana k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment u minɛna u bɛ bolo kan a gouvernement ka wuli k'u dɛmɛ donc caman de bɔra o don o ye taama kɛ et c'est vrai mɔgɔw ninnu minɛna depuis le 10 novembre donc c'est comme si an bɛ kalo 4 jate de la ayiwa o minɛnen dugutigiw b'a la maire b'a la ani passager à bord ani chauffeur yɛrɛ bɛ yen donc mobili 3 mobili 2 bɛɛ chauffeur bɛ yen mais mobili 1 ni chauffeur kɔni bilara donc olu bɛ bolo kan donc hali sisan an t'a dɔn o bɛ yɔrɔ min na n ka wele kan pour que k'a fɔ minnu y'u minɛ k'u bolo dɔ u dusu kan k'u libérer u ka na u ni mɔgɔw ka sigi ka kuma parce que fɛn bɛɛ ye sigi ka kuma de bɛnkan donc n'an bɛ taa bɛnkan na je pense que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu parce que fɛn bɛɛ ye sigi ka kuma n'an ma se ka sigi ka kuma a man ɲi et puis n bɛ welewelekan min fɔ gouvernement fana ye gouvernement ka wuli u k'a dɔn k'a fɔ ko minnu minɛnen don minnu bɛ bolojugu kan dugutigiw b'a la conseillers de village b'a la maires dangaw b'a la ani chauffeurs ani passagers à bord donc maa caman de b'a kɔnɔ de kun bɛ mobili ninnu kɔnɔ donc an b'a ɲini gouvernement fɛ gouvernement ka wuli k'an dɛmɛ an kɔni an bɛ ka seko bɛɛ kɛ mais an b'a ɲini gouvernement fana fɛ u fana ka wuli an b'a dɔn u bɛ ka dɔ kɛ mais u ka wuli u k'an dɛmɛ. ni tun bɛ tali kɛ Bangasi maire ka danga na Amasi yarabi ala ka se ka nin maa ninnu ɲumanama bila ka se ka nin wadenbaya ɲumanama sɔrɔ ye ala k'o sabati n'an bɔra ye an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kiriko ma olu kɔni ye centre belebele dɔ kɔni dayɛlɛ baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ maa bɛ se k'u ka hakɛ dɔn cogoya min na ni gɛlɛya y'i sɔrɔ walima ni tɛ ɲɛdɔn ko min na i bɛ se ka wele kɔni kɛ centre na u bɛ se k'u ka hakɛw kɔni f'i ɲɛna cogoya min na an ka kiri minisiri Mamadu Kasonge ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. mago bɛ kunnafoni na sariya taabolo la justice taabolo la u ka hakɛw taabolo la donc olu bɛ se ka centre in wele ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ donc maintenant ni a baaraw kɛra a ɲɛma centre bɛna to mɔgɔ caman bɛ se ka u ka hakɛw dɔn u bɛ se ka sariya taabolow dɔn et puis u ka hakɛw u bɛ se k'u défend fana donc centre in numéro c'est le 80 00 22 46 n'i y'o wele i tɛ foyi sara donc maintenant juristes b'an bolo minnu sigilen don salle kɔnɔ u bi i ka problème lamɛn ka i bilasira u bɛ kunnafoniw d'i ma minnu bɛ se k'i dɛmɛ a ko waleyali la. ministère de ye initiative ta ka centre in sigi donc maintenant ni partenaires taara fana ministère de bɛna continuer ka centre mɔgɔw sara pour que baara ka se ka continuer et puis min bɔra centre kɔnɔ u bɛ se ka ɲɛsin ministère ma pour que ministère k'a ka dɛmɛ don o affaires bɛ se ka teliya cogo min na parce que ni kiriko n'i y'a daminɛ n'a ma teli ou bien ni problème bɛ yen donc o fana bɛ mɔgɔw degun kosɛbɛ ministère bɛ fɛla bɛɛ kɛ pour que kiriw ka teliya pour que bɛɛ ka se k'i ka hakɛ sɔrɔ donc maa si kana degun donc ni ala sɔnna ma an b'o baaraw kɛ. ni tun bɛ tali kɛ kiri minisiri la Mamadu Kasonge yarabi ala ka nin hakilina ni sabati maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ Mali kiriko n'i t'a ɲɛdɔn i t'a kɔni dibila tagama ye fo ka taa se musaka ko ma yarabi ala ka nin hakilina ni sabati yuruguyurugu fɛn bɛɛ bɛ kɛ kiriko la ala k'o bɛɛ lajɛlen dilan ɲɛnamaya n'an bɔra ye
Bamako kurantiga kɔni cayalen no ni waati ni kofalen na min bɛ tali kɛ kuranko ministiri la kunungo ale kɔni bɔra ni ka ɲɛfɔli kɔni kɛ jamanadenw ye ka yira k'a fɔ kuranko in kɔni gɛlɛya dɔ de b'a la ni waati in na wa bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen na kuranko in nɔgɔya bɛ se ka don a la cogoya mun na an ka ministiri Lamini Seydou Traoré lamɛn. Dɔgɔkun tɛmɛlen tɛnɛn na fo ka taga se dimanche ma an y'a jateminɛ k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw donna Mali kuranko la. Gɛlɛya fɔlɔ o ye fɛn ye mɔgɔ se tɛ mun na Falajɛ Garabali tasuma wulila yen nɔ o ye an ka filiw minɛ bon tasuma wulila yɔrɔ min na n'i y'a jateminɛ mɔgɔw sigilen no a yɔrɔ in na mais mɔgɔ man ka sigi o yɔrɔ in na ka sababu kɛ nin filiba ninnu kuran de b'a la n'a kuran magara adamaden na dɔrɔn a nin bɛ se ka to a da fɛ o de la a bɛ fɔ ko o ligne ninnu kɛrɛfɛ mɔgɔ kana gɛrɛ u la de 50 mètres tasuma ko min kɛra sisan nɔ n'u n'a ɲɔgɔnna ko gɛlɛn minnu kɛra jamana kɔnɔdenw ka kuranko bɛ gɛlɛya tasuma in kɛlen ka an ka kuran fili ninnu minɛ énergie baarakɛlaw y'an y'u fo yɔrɔ ye u wulila u ye samara don u ma sigi u ma jɔ su ni tile u ye baara kɛ walasa nin problème ninnu kɛlen filɛ nin ye sisan parce que nin ligne ninnu de bɛ bɔ ni électricité ye fɔ manantali ninnu na k'an ka jamana bɛɛ sɔn kuran na u wulila k'u jɔ k'a baara kɛ mais pour que ka baara kɛ an tɛ se ka kuran tigɛlen to ten tɔ ka su bɛɛ kɛ ka tile 2 kɛ ko walasa baara ka ban donc an ye mun kɛ an y'an ka groupe wuli k'a lajɛ kuran bɛ se ka di yɔrɔ minnu na walasa olu ka bɔ funteni kɔnɔna la sɛgɛn kɔnɔna la an ye kuran d'olu ma équipe continuera ka baara kɛ su tɛmɛna ten tɔ mais dugu jɛlen don o don yɔrɔ dɔw an b'a dɔn ni baara kan ka kɛ yɔrɔ minnu na an bɛ obligé ka kuran tigɛ ka baara kɛ o yɔrɔ ninnu na bon o kɔnɔna la an ye kunnafoni di jamana kɔnɔdenw ma ni yɔrɔ minnu kuran bɛ tigɛ an b'a fɔ an bɛ kunnafoni d'olu ma an bɛ sɛbɛnni kɛ ka mɔgɔw ka information di mɔgɔw ma n'i y'a jateminɛ tiɲɛni min kɛra tantɔ n'i ko k'i b'a baara kɛ heure normale la i bɛ se ka dɔgɔkun 2 kɛ walasa ka nin tiɲɛni suguya dilan baara in sera ka ban ka tile 4 tile 5 kɔnɔna la funteni daminɛna ka ban mais a tɔ bɛ gɛlɛya ka taga fɛ ka se mars ni avril ma n'o yɛrɛ bɛ bɛn ni sunkalo ye donc an ka matériel ninnu il faut que o entretien fɛnɛ ka kɛ mais entretien ninnu kɛli ye diyagoya de wagati ko de don ni machine ye wagati dɔ kɛ ka marcher i b'a lajɔ ka entretien kɛ n'i y'a lajɔ an bɛ mɔgɔw informer donc dimanche don ta kɛra ten tɔ an tun kan ka machine minnu bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ kɔfɛla la anw kan ka olu lajɔ ka o entretien kɛ mais n'o lajɔra commune 3 ni commune 4 olu bɛɛ de bɛ ɲangi kuranko la mais an y'a lajɔ dimanche sɔgɔma joona walasa baara ka kɛ ka ban ka bɛn ni sufɛla ye baara bannen sufɛ fɛnɛ an kɛlen k'a fɔ k'an bɛ service di mɔgɔw ma an y'a jateminɛ k'a fɔ an ka baarakɛminɛ ninnu sɛgɛnnen no an y'o fɔ depuis salon a falenni daminɛna nka a ma ban parce que baara mun don tile kelen baara tɛ service ditɔ mɔgɔw ma an ye panne dɔw constater équipe ye baara k'a kan fo ka se su kora ka se wagati dɔ ma mɔgɔw ye gɛlɛya sɔrɔ kuma in kun tɛ k'a fɔ ko tiɲɛni ma kɛ tiɲɛni kɛra mɔgɔw ye gɛlɛya min sɔrɔ an bɛ yafa deli kɛ u fɛ a la n'an ye entretien kɛ sisan mars ni avril kɔnɔna la a bɛ lafiya lase an ka population ma kuran tigɛ suguya min tun bɛ yen fɔlɔ an ye mun ye dɔn sisan nɔ n'o tɛ kelen parce que a bɛ fɔ min ma ko délestage o ye an b'a fɔ kuran caman t'an bolo ka di mɔgɔw ma mun b'an bolo a tɛ se ka di population bɛɛ ma ala barika la bi in na cɛsiri kama problème t'an na problème mun b'an na an ka matériel sɛgɛnnen no kuma dɔw la dɔw bɛ tiɲɛ n'u tiɲɛna mɔgɔw bɛ wuli u bɛ t'u dilan o dɔnnen no donc o panne ninnu olu de bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn sisan nɔ an bɛ faamuyali cogo ɲuman ɲini mɔgɔw fɛ hali o yɛrɛ mun filɛ nin ye an b'an cɛsiri walasa caman ka se ka bɔ o la population mago bɛ mun na kuran ka d'u ma an cɛsirilen no o la an ye labɛnw sabati an kɛlen no ka commande dɔw kɛ olu bɛ sira la ka na an bɛ mun fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ ko hakilina foyi wɛrɛ tɛ an ka gouvernement de transition in na ka kuranko kɛ fɛn ye mun kan ka di mɔgɔw ma a kana kɛ mɔgɔ si negela ye nka a ka kɛ sababu ye mun bɛ se ka yiriwa sabati an ka jamana kɔnɔ ka jamana kɔnɔdenw lafiya an ka laɲini y'o de ye an b'a ɲini maliyɛnw fɛ u bɛɛ lajɛlen u k'an dɛmɛ o baara in na an bɛɛ ka se ka vraiment an ka jamana in an k'a bɔ nɔgɔ la. Ni tun bɛ tali kɛ ji ni kuran ni dugujukɔrɔ nafolo o ministre la Lamini Seydou Traoré yarabi Mali kuranko ala ka se ka ɲɛta sabati a ko kɔnɔna na n'an bɔra ye kulu min faralen no ɲɔgɔn kan cadre d'échange maaw olu kɔni hakilina dɔw kɔni sigi sen kan ka yira k'a fɔ ko mars kalo tile 25 k'olu kɔni tɛ fanga lakodɔn min bɛ tari kɛ parti yɛlɛma ale ɲɛma Musa Mara ale y'a yira k'a fɔ k'ale n'u tɛ hakilina kelen kan o ko la dɛ ko cadre d'échange yɛrɛ sigi kun ye min ye ko ka se ka furanjɛla fanga maaw kɔni dɛmɛ ko nka n'a bɔra o kɔnɔ ka ban k'ale n'u tɛ hakilina kelen na an ka Musa Mara lamɛn. Kulu in ma sigi foyi la fanga marabagaw u dɛmɛ u ka baara la u ka baara ka ɲɛ u bolo ni e bɛ fɛ ka maaw dɛmɛ u ka baara la baara ka ɲɛ u bolo hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ kuma min fɔ a ma diya u ye e tɛ se k'a fɔ ko karisa an tɛ fɛ i ka sigi i place in na ou bien an t'i dɔn an ka ɲɛmaa ye ou bien an tɛ fɛ k'i dɔn an ka ɲɛmaa ye
o fana yɔrɔ fana na o tɛ se ka fɔ quoi anw ko kulu sigira ko an bɛ fɛ transition ka ɲa minnu bɛ transition kunna anw tɛ se k'a fɔ ko anw t'an yɛrɛ ye olu ka ɲɛmaya la o fana ka gɛlɛn ne ka faamuyali cogo la o de la ne y'a fɔ n k'an bɛ tuma min na bi an k'an ka jɛ de ka hakilina ta k'a lase ɲɛmaaw ma bi ɲɛmaa ye Asimi Goyita de ale de ala de y'a kɛ ale de bɛ jamana in kunna bi ka hakilinaw la s'a ma baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogoya min n'a ye an ka hakilina lamɛn alhamdulilayi n'a ma lamɛn fɛnɛ an b'an sigi an b'a lajɛ ne ko o situation de kɔnɔ ne tɛ maa si kɛlɛ mais hakilina la s'i ma a diyar'u ye a ma diya n kɔni b'a f'i ye n'i y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye o don n'i m'a minɛ ka baara kɛ n'a ye fɛnɛ n bɛ n sigi n bɛ dugawu k'i ye ne bolo politique tɔn bɛɛ kan ka baara kɛ ten mais minnu ko de k'olu bɛ nɛgɛ minɛ u ɲɛ na ko f'u ka kɛlɛ de kɛ nin ka bin nin ka wuli o tɛ ne ka fɛla ye sɛbɛ yɛrɛ la o tɛ n ka fɛla ye ni transition in ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ de bolo hali fanga min bɛ na transition kɔfɛ ni transition ɲɛna a daga di la ni transition tiɲɛna ala k'an kisi o ma fanga fɛn fɛn bɛ na a kɔfɛ o an fɛn fɛn b'a kɔnɔ yan bi o a dama n'an si la donc an ka baara kɛ ni o ye nin tuma tɛ place ɲini tuma ye nin tuma tɛ jɔyɔrɔ ɲini tuma ye nin tuma ye an bɛ hakilina ɲumanw sɔrɔ cogoya di k'u fara ɲɔgɔn kan k'a tɛgu ɲɛmaw la u k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye o dagadu la n'u m'a minɛ ka baara kɛ n'a ye fɛnɛ an ka dugawu k'i ye ne kɔni ye Musa Mara personnellement o de ye ne ka position ye kulu in sisan bi ne t'a kɔnɔ an ka tɔn de b'a kɔnɔ ne ka tɔn président o ye Dr Yusuf Jawara ale ni kulu tɔ minnu b'a kɔnɔ olu ɲɛmaw u bɛ kuma la pour que kulu in a bɛna kɛ cogoya di sini ni sinikɛnɛ parce que kulu sigikan kɛra an ka camancɛ fanga waati min tun bilala la an ka baara kɛ a ka ban o kɔnɔ a yera k'a fɔ o tɛ se ka kɛ donc a bɛ komi kulu in sira kura kan ka don kulu in kɔrɔ sisan a nana a dabɔra waati min kama o waati banna ɔ politique tɔn ninnu ɲɛmaaw bɛ ka kuma ne yɛrɛ ka laɲini ye min ye n'i y'o fɔ n ka parti président ye ni kulu in n'an bɛ continuer ka taa ni ɲɔgɔn ye an ka jɔsen ta jɔsen min ye dilanni jɔsen ye an ka hakilinaw ta camancɛ fanga an bɛna se ka kalo damadɔ jumɛn d'a ma san damadɔ jumɛn d'a ma an ka kumaw an k'o ɲɛfɔ an ka laɲini ye mun ye fara ɲɔgɔn kan bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya di pour que baara ka kɛ an k'o fana ɲɛfɔ nka an kana foyi ɲini ni ɲɛmaaw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko an bɛ fɛ an n'an ka jɛ ka nin baara kɛ an bɛ se k'a lajɛ an bɛ se k'o baara kɛ cogoya di mais ni ɲɛmaaw ma hali foyi yɛrɛ fɔ an ka dugawu k'u ye an ka sigi an k'u lajɛ o kɔni o ye ne ka laɲini ye dɛ mais komi n y'a fɔ cogo min na ne tɛ yɛlɛma ɲɛmaa ye hali fɛn min bɛ sen na sisan ko waati jumɛn kan ka fara transition yɛrɛ o kuma o bɛ bɛɛ da ne ko n ko an t'an wakiliw kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye kulu min sigi ni olu ni CEDEAO bɛ ka baro kɛ kulu min kɔnɔ ani ka bɛnkanw ɲini kulu min kɔnɔ an t'an wakiliw k'o ye yan ni olu bɛnna min kan an ka tugu nɔfɛ hali kunun y'o de fɔ ni premier ministre Choguel Kobala Mayiga tun bɛ débat la radio dɔ la n y'o kuma de fɔ o kɛnɛ kan n ko komi olu bɛ kuma anw bɛɛ tɔgɔ la anw tun ka laɲini ye min olu n'an ka sigi ka bɛnkan kɛ nin kan mais olu ma tɛmɛ o sira fɛ olu y'u ɲɛsin CEDEAO ma directement u ni CEDEAO ka kuma n'u ni CEDEAO bɛnna min kan an bɛɛ ka tugu nɔfɛ an ka jɛ ka baara k'o kɔnɔna la o kɔni o ye ne Musa Mara ka position komi n y'a fɔ cogoya min na ni bɛɛ ye min ye dɔrɔn dilanni ni maa o maa bɛ dilanni fɛ transition tuma la i tɛ kɛlɛ ɲini i bɛ hakilina di ɲɛmaaw ma i b'a fɔ n y'a faamu cogoya min na n'an tun y'a kɛ tan n'an tun y'a kɛ tan n'an tun y'a kɛ tan n'u y'a kɛ ten alhamdulillah n'u m'a kɛ ten dugawu k'u ye i k'i sigi i k'u lajɛ ne bolo o de ye dilanni ye transition kɔnɔna la dɛ. ni tun bɛ tali kɛ Musa Mara ka seereya la a y'a fɔ cogo min na sigikafɔ ma fɛn fɛn dilan ɲɔgɔn sama t'o dilan yarabi ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye kunungo korema ma olu farala ɲɔgɔn kan ni ka lajɛrɛba dɔ kɛ kɛnɛ kan Abuwari Siriki Fɔnba CNT maa dɔ don ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Korema min sigilen bɛ Malikura ko kan ni ale ka wulikajɔ ka bon ni association caman b'a kɔnɔ ni parti caman b'a kɔnɔ n'ale ka laɲini de ko Mali bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i yɛrɛ ye Maliko la an ka Maliko kɛlɛ de ye i kɛra jɛgɛ feerela ye i kɛra sɛnɛkɛla ye i kɛra maa fɛn fɛn n'i bɛ Mali kɔnɔ n'i y'i ɲin bɔ Maliko la don dɔ la Mali yɛrɛ b'i ɲin bɔ ale ka ko la bi min ye an sɔrɔ don tɛmɛnen na o kana an sɔrɔ bilen an ka an janto an ka Maliba la Wan Tafe kuma o k'a y'aw janto Maliba la mais an b'a fɔ ko an ka hinɛ Maliba la wa an ka Maliba an ka minɛ an bolo la ni fɛnba ye o tɛ ka kɛ an n'an ma o don ba la o de kama Korema yɛrɛ an ka kuma caman an b'a fɔ an ka tudunkanw na sabula sariya minnu bɛ ta a bɛ ta bɛɛ de kama ni maliyɛnw m'a dɔn fɛn min bɛ gafe kɔnɔ min b'u kun kan n'u m'a dɔn a ti ɲɛ o la anw Korema an b'a fɔ n ko jamana mara yɛrɛ diplôme ba ko tɛ faamuyali de don ni jamanadenw y'u ka hakɛ dɔn an'u kan ka mun kɛ k'o dɔn jamana kan ka mara ni sen mun ye an bɛɛ bɛ an yɛrɛ sɔrɔ o de la an b'a fɔ an ka kuma na ko démocratie mun filɛ u nana ni min ye Mali la a bɛ i n'a fɔ ka mɔgɔ to kilasi filanan na ka taa bila université la o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc an ka taa démocratie mun b'a to an denw bɛ kalan
démocratie min b'a to sariya bɛ boli a bolo, démocratie min bɛ armée ɲuman d'a ma, démocratie min b'a to an b'an ka sɛnɛ kɛ, démocratie min b'a to an b'an yɛrɛ dɔn k'an ka ko kɛtaw dɔn. Kurema bɛ baara kɛ ni o de ye ka jamana bɛɛ lajɛlen. N'i ko ko e bɛ Mali fɛ i bɛ Kurema la, n'i ko k'i bɛ Mali dɛmɛ i bɛ Kurema la, mais n'i ko k'i tɛ Mali fɛ an b'a ɲini ka kɛ Mali fɛ. Wa Kurema ka kɛlɛ ci da Mali dɔrɔn ka fɛnɛ fo farafin. Mais an b'a fɔ min ɲɛna an tɛ pro français, an tɛ pro riche, anw ye maliyɛnw de ye, an bɛ Mali de ka hɛrɛ ɲini. Mali ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ an b'o kɛlɛ kɛ, Mali ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ an b'o ɲini pour que maliyɛnw bɛ se ka lafiya. Wa an bɛ maliyɛnw ka kɛlɛ kɛ sufɛ an b'a kɛ ten. An ye ɲɔgɔn wele o de la, bolomadaw kɛ ani tagama minnu kɛ ka taa san ani Kucala ani Mandi walasa dugutigiw ɲiyɔrɔ ka se ka d'u ma, dugudenw ka dugu bonya. Dugu k'a dɔn ko démocratie la yanni ka k'i bolo ɲɛsin maa dɔ ma k'a bɛ parti la a y'aw bolo ɲɛsin aw yɛrɛ denw ma. I yɛrɛ den a ka ca Ala fɛ o t'i janfa. Mais n'an taara kɛ ko bɛɛ y'an fanga nana aw bɛ mɔgɔw ta aw kunfɛ a ti ɲa. Mɔgɔw k'u wasa dugu yɛrɛ la, mɔgɔw ka dugutigiw bonya, dugudenw ka tugu u ka dugutigiw kɔ, dugutigiw fana ka tugu faamaw kɔ, an bɛɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ, bɛɛ k'i ka jamana matarafa, bɛɛ k'i ka dugu matarafa, duguden ɲumanw mɔgɔw ko olu ka mɛn, mɔgɔw ka bɔ sɔrɔ nɔgɔyali kɔnɔna na ani denmisɛnninw ka bɔ dɔrɔguta kɔnɔna na ani fadeni baneni kɔnɔna na, ɲɔgɔn bonya an k'o kɛ an taabolo an kun bɛnnen bɛ min ye an ka ɲɔgɔn o de anw kun ma miiri n'a ye. Yarabi ala ko hakilinaw sabati ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba CNT tɔnden dɔ don. N'an bɔra yen an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ laadala ko kɔrɔw ma olu ni projet dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka lajɛrɛba dɔ kɔni kɛ. Lajɛrɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka laadala ko kɔrɔw an bɛ se ka kɛ an yɛrɛ cogoya jumɛn na baara in kun ye an ka maa dɔ ka sira lamɛn. An ka adamadenya kan ka bila cadre min kɔnɔ comme kun n'i ye kurukanfuga ta o bilara gafe sugu min kɔnɔ an b'a fɛ ka an yɛrɛ ka adamadenya ka o dilan kura ye mais ni ko ko ka dilan kura ye a bɛ bɔ fɛn fɛn kun bɛ yen kunun n'a kɛra sababu ye ka Mali tɔpɔtɔ ka Mali hɔrɔnya segin a yɛrɛ ma ka Mali danbe sinsin ka Mali adamadenya sankɔrɔta an b'a an tintin nin fɛn ninnu de kan ka o gafe labɔ. Ka gafe bɔ ka sɛbɛnni k'a kan o gafe in n'a bɛ se ka kɛ yelen ye maliyɛnw ma ni maliyɛnw bɛ se k'u référer o gafe in kan an ka maakɔrɔw taara ka min to an bolo ni min bɛ ɲini ka tunu o de ye jumɛn ye. Donc comité scientifique ka baara bɛ n'a bolo o de kan. Mali danbe a kana tunu maliyɛn si la o maaya ni danbe de tun y'a to an bɛnbakɛw tile la Mali tɔgɔ bɔra kosɛbɛ. Donc Mali tun bɛ i n'a fɔ misali jamana tɔw ma an k'an jija hali bi an ka o maaya ni danbe an k'a matarafa. Ni tun bɛ tali kɛ o maa dɔw ka sira la yarabi ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka se ka segin an yɛrɛ ma. N'an bɔra yen jɛkulu dɔ kɔni sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na CRI 2002 olu ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɔni kɛ ni ka se ka sɛbɛnfura dɔ kɔni dilan ni ka n'o di an ka minisiri ma n'o bɛ tali kɛ Ibrahim Ikasa Mayiga la. O kɔfɛ kunungo ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa sɛbɛnfura dɔ kɔni di tuguni o conseil des collectivités ɲɛmaaba ma CRI 2002 a ɲɛma Abdoulaye Sall an ka lamɛn. I ko dugu i ko dugutigi i ko jamanatigi bon f'olu ka dɔn bibi na gafe tun t'an bolo mun b'a to an b'a dɔn jɔn ni jɔn ye dugutigi est ce que u ni hakɛ min ka kan o d'u ma est ce que mun ka kan ka kɛ pour que u bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa comme u jɔyɔrɔ fa cogo min ganena. Donc o de kama an ye répertoire kɛ fɔlɔ an ye Bamakɔ ta kɛ o ka ca ni 100 ans ye bi ka Sikaso ta kɛ ka Segu ta kɛ maintenant an ye Mopti ani Tombouctou ta de kɛ pour que olu fana ka ladɔn mais an kelen tɛ se ka baara kɛ o de kama an y'a di gouvernement ma fɔlɔ an bɔlen gouvernement fɛ an nana di mun bɛ wele ko Haut Conseil des collectivités. Haut Conseil des collectivités tɛ fɛn wɛrɛ o de bɛ wele ko an ka soba mun bɛ yan mun bɛ kuma collectivité territoriale tɔgɔ la collectivité territoriale ko collectivité iko commune iko cercle région iko cercle collectivité iko région collectivité. Donc an nana a ɲɛfu ɲɛna yanni an ka tɛmɛ ka taa di CNT président ma parce que olu de kan ka gafe labɔ gafe minnu b'a to dugutigiw ani dugumisɛnninw ta bɛ se ka don Mali ko la ɲam alors que Mali ka dilan ni sanfɛla ye ka jigin Mali bɛ se ka dilan cogoya min ni dugumala ye ka yɛlɛn parce que n'i y'a mɛn jamana du de don n'i y'a mɛn dugu de don n'i y'a mɛn dugu commune de don n'i y'a mɛn commune cercle de don n'i y'a mɛn cercle région de don district de don n'i y'a mɛn région district de don Mali de don donc Mali tɛ se ka jɔ Mali kura tɛ se ka jɔ cogoya si la n'an ma a jɔ fɔlɔ an ka du. Ni tun bɛ tali kɛ CRI 2002 ɲɛmaaba Abdoulaye Sall yarabi ala ka nin hakilina ninnu sabati. N'an bɔra yen bololabaarakɛlaw tɔgɔla soba min bɛ Bamakɔ yan nɔ kunungo olu kɔni fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɔni kɛ o ni Bamakɔ gouverneur fara ɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ an ka bololafɛn dilannen olu bɛ se ka don ba la cogo min na an yɛrɛ bɛ se k'u matarafa an fɛ yan nɔ cogo min na fara ɲɔgɔn ba in kun y'o ye min bɛ tali kɛ chambre de métier ɲɛma Adama Traoré an k'ale lamɛn. K'a yira gouverneur la
k'a fɔ ko bololabaarakɛla dɔw fana bɛ yen minnu ye prix ta komi gouverneur tɛ u dɔn ka n'u yira gouverneur la a ka dɔn k'a fɔ ko ja artisan fana bɛ taa compétition na o fana bɛ prix ta ani sariya kura dɔ taara IMOA fɛ bololabaara tɔgɔ la u ye an ka branche kɛ 8 ye fɔlɔ artisanat tun ye métier 100 ni métier 71 k'a tila catégorie 7 mais bi sariya kura y'a kɛ branche 8 ye donc o branche 8 fana yira bolofara 8 ye o bolofara ninnu bɛɛ fana yira gouverneur la ani directeur régional fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ ani maire fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ ni min kun tɛ ko représentant kun bɛ yan donc an ka dɔn bololabaara yɛrɛ ye mun ye bololabaarakɛla k'i cɛsiri ka minɛn ɲuman dilan jamana dɔw bɛ yɔrɔ jan an b'olu ka bololabaara minɛnw san yan a ɲɛ kama donc n'an ye ɲuman dilan wajibi don a bɛ san donc min profiter nin fɛ ka gouvernement min bɛ transition kunna k'u fo ministre Gale n'o ye premier ministre ye a ye an ka finiw don ba la mais ka tila k'a ɲini u fɛ fɛɛrɛ bɛɛ ka kɛ Comatex ka dayɛlɛ pour que an ka gari sɔrɔ tisserand ka gese da tailleur ka kalan o y'an ka laɲini ye. Ni tun bɛ tali kɛ chambre de métier ɲɛmaaba la Adama Traoré yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati n'an kɛra an yɛrɛ ye fosi kelen t'o bɔ n'an bɔra ye centre de formation Fayda Couture n'o bɛ Sabalibugukaw fɛ yen nɔ olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta u ka maa minnu tun bɛ formation baaraw kɔni na ni ka se ka jɔnjɔn kɔni di olu ma u tilalen baara la o sɛbɛnfura minnu dira u ye kunnafonidilaw wele seereya min sɔrɔla yen nɔ o filɛ. N bɛ centre de formation Fayda Couture mɔgɔw fo u ka hakilina ɲuman na olu minnu sera ka denmisɛnnin ninnu ta u dege baara la n'o ye tailleuria ye fo ka na se bi ma donc an bɛ dugawu de kɛ denmisɛnnin ninnu fana ye Ala ka a kɛli fanga k'u la u ka se ka kɛ sini ɲɛbila baaraw ɲɛmɔgɔw ye. Métier ma nafa ka bon a ka fisa ni sokɔnɔsigi le a ka fisa ni sɛnɛli n'i ye métier kalan sisan i bɛ se ka ko k'i yɛrɛ i bɛ se ka ko dilan yɛrɛ i tɛ siri maa la quoi mais ne e kalan t'i la métier t'i la a ma nɔgɔ quoi i ka diɲɛlatigɛ sigi bɛ gɛlɛya dɔɔni mais n'i ma kalan mais n'i ye métier dɔ kalan n'i sera k'o dɔn k'o baara kɛ k'o ɲɛdɔn donc i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔlaw la. Baara in kanu bɛ na n ye centre ko in laɲini kɛ n y'a daminɛ ni gɛlɛya ye halisa n b'o gɛlɛya de kɔnɔna na komi nin y'a dayɛlɛlen san 3 ye mɔgɔ fɔlɔ minnu sera ka u timinanja an ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka diplôme di de bɛ yen bi an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani baɲumankɛ ninnu an mɔgɔ kelen kelen min bɛ quartier kɔnɔna na an ka hakilina ye somɛri ka se ka dabila parce que ni an ka baara in yɛrɛ jate minɛ gɛlɛya caman b'a la parce que i bɛ denmisɛnninw mun b'an bolo parantiya la a caman ye kalan dɛsɛnna kalan na bon hakilina na an b'a ɲini autorité fɛ anw bɛ nin baara hakilina kelen kelen mun ta u ka se k'an dɛmɛ a dɔnniya b'an mun na. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati bololabaarakɛla maa kana sigi ni k'i bolo da i sen kan bɛɛ ka se ka wuli ka dɔ kɛ ni bɛɛ ye dɔ kɛ jamana in mago bɛ ɲɛtaa min na o bɛ sabati n'an bɔra ye kulu min sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na agriko olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ Mali kɔriko a bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛnɛkɛlaw yɛrɛ gɛlɛya min b'u kan ka se k'o gɛlɛyaw ta ka bɔ yen nɔ u ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɔni kɛ u ka coordinateur ye Sulemani Traoré an k'ale lamɛn. Bi lajɛ in bɛ boli kimɛli de kan ka ɲɛsin baara min kɛra san 2021 kɔnɔna la n'o tun bolo dara kimɛli ni a bɛ kɛ ka ɲɛsin baara bolo bɛɛ ma kelen kelen parce que projet in sigilen don sigiyɔrɔma 3 n'an b'a fɔ ko composante fɔlɔ n'o ɲɛsinnen don ka baarakɛbolo ninnu cari an ka cikɛdaw la ka kalan k'u kun cikɛdaw kun ani ka se ka ɲɛɲinini kɛ tuguni gɛlɛya minnu bɛ walasa ka fura sɔrɔ la k'o fana kɛ somɔgɔ sanga k'o lase cikɛdaw ma ani ka u kɔkɔrɔmadon kalan siraw kan ani bilasirali donc n'i y'a lajɛ o baara de kɛra san 2021 kɔnɔ bi lajɛ in bɛna a lajɛ mun kɛra ayiwa a kɛcogo ɲɛna wa mun y'a jɛ an bɛ se cogo di ka dɔ fara baara kɛcogo kan walasa ka yiriwa don baara in taabolo la gɛlɛyaw ye jumɛn i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min dugukolo sɛgɛnlen don wa sanji fana tɛ na cogoya la an bɛ se cogo di ka a ɲɛsin o yɔrɔw ma walasa ka lafiya lase cikɛlaw ma wali ka sɔrɔ yiriwa fana hectare kɔnɔ o ye kelen filanan gɛlɛya bɛ yen kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mara cogoya kan o bɛ na ni sababu dɔ ye mun bɛ baara segin kɔ dɔɔnin donc jamana ɲɛmɔgɔw ye lasigiliba dɔ kɛ san 2021 kɔnɔna na n'u k'a ma ko assise nationale o kɔnɔna la bɛnkan dɔw tara o bɛnkanw bɛ ka waleya o waleyali nalen don ni ko caman ɲɛnabɔli ye.
ni tun bɛ tali kɛ Sulemani Traoré la yarabi Ala ka bɛnkan tɔw waleya jamana in mago basigi min na o ka se ka sabati. N'an bɔra yen Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ sifinaka dɔ kɔni farala ɲɔgɔn kan san o san u bɛ nin baara in kɛ nka o y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛn ta kɔni k'a bɛna taa kɛ 26 mars da la o tɛ dɔwɛrɛ dɛ Mali finitigilakaw ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma ka se k'u joli kɔni di Mali finitigilakaw ma baara in kun do ye ko sibiridon wele kɔni bilalen bɛ maa bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka wuli ka se ka t'i joli di kɛ min bɛ tali kɛ François Dawla an b'ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye François Dawe e bɔ Yirimajɔ wele kan m'anw bolo sibiridon o ye k'a fɔ particulièrement Yirimajɔ ka denw minnu bɛ Yirimajɔ jolidi de b'an bolo ka ɲɛsin Mali surasiw ma ani surasiw yɛrɛ de bɛ ka a labɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ o jolidi a bɛ kɛ samedi sɔgɔmada fɛ ka daminɛ 8h ka taa fɔ 11h an bɛ fɛ ka welewelemada pour que mɔgɔw ka bɔ u ka ti u jeliw di baara in bɛ kɛ 26 mars da la Yirinin Kɔrɔla la baara in bɛ kɛ yen nɔ. Hakilila jumɛn y'aw bila ka nin baara sigi sen kan? Bon hakilila mun y'an bila ka nin baara in sigi sen kan n'i y'a ta ka jateminɛ jeliko ka gɛlɛn kosɛbɛ surtout an bɛ donni min ko bi surasiw de bɛ kɛlɛ ɲɛma waati bɛɛ mɔgɔ bɛ bana waati bɛɛ fɛn dɔ bɛ kɛ mɔgɔ la bon an y'a laɲini ani surasi ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka laɲiniw fɛ donc k'an ka jolida boloda pour que olu yɛrɛ bɛ se ka joli sɔrɔ cogoya min na u kana gɛlɛya sɔrɔ joliko la joli bɛ se ka kɛ kɛlɛcɛw la cogoya donc an fana lamu minnu bolo donc an bɛ welewelema da mɔgɔw ma k'u wele mɔgɔw bɛ se ka t'u joli di cogoya min na bɛɛ k'a bila i kun la i ye joli di c'est comme si i ye vie kelen de sauver joli di o di i ye mɔgɔ kelen sauver. Ni tun bɛ tali kɛ François Dawla a y'a fɔ cogo min na sini sibiri wele kɔni bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma 26 mars da la ka se ka t'u joli di yaasa an ka finitigilakaw a bɛ kɛ dɛmɛɲɔgɔn ye ka ɲɛsin u ma Ala ka nin hakilina ninnu sabati. N'an bɔra yen Banikɔ karamɔgɔ Ali Sangare ale kɔni bɛ ka mawuludu belebele kɔni labɛn o mawuludu in kɔni a kan ka taa laɲɛnamaya Banikɔ Mohamed Samake ale ye ɲininkali k'a la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Ali Sangare ka bɔ Banikɔ Joyila mara la Ngolobugu commune na Sirakoro Jɛda la san o san Alakiraba sallallahu alaihi wasallam ale ka mawuludu kɔfɛ a denw a mɔdenw ayiwa ani sirifi bɛɛ lajɛlen an ye fɛn o fɛn ka mawuludu dɔn an b'o ka mawuludu kɛ o ka bangeli nisɔndiya fɔ an karamɔgɔ yɛrɛ ka denbaya n'o ye Seydi Sherifu Usman Madani Haidara o ye ahlu beitu tila-tilaw ni ɲɔgɔn cɛ an baw an ba Tani Fatumata Traoré ale ye Seyda Fatumatu Zaharaw ale ka bangeni san o san ale b'o kɛ Bamako yan ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka dugawukalanw kɛ ka wajuliw kɛ ayiwa ka tila ka hinɛ fandaw na Fatumatu Zaharaw yɛrɛ bonya kama an yɛrɛ fana ko an bɛ fara Tani Fatumata kan k'a dɛmɛ nin baara in na sabu nin ye baara min silamɛɲuman bɛɛ kan k'i seko k'a la Fatumatu Zaharaw o de alijinɛtigi yɛrɛ ye Alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam alijinɛ jirisun feere o de Zaharaw ye o kuma san o san ale fana ka bangeli nisɔndiya hukumu kɔnɔna na an ka dugulamɔgɔw n'o ye Duguni kɔrɔ Ngolobugu commune na Joyila mara kɔnɔ Banikɔ mara kɔnɔna na san o san an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Fatumatu Zaharaw bangeni kɛ Duguni kɔrɔ o kuma ni Ala sɔnna ɲinanda an y'o boloda ka bɛn bijuma ka bɛn nanzarakalo tile 4 an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Duguni kɔrɔ dugu kɔnɔna na ka Fatumatu Zaharaw bangeni nisɔndiya kɛ nin kɛnɛba in kan ka ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen welelen don Banikɔ kɔnɔ a kɔ kan Mali kɔnɔ a kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ kulo b'an na yɔrɔ yɔrɔ an bɛɛ lajɛlen kan an wasa don nin don kelenba in na an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Duguni kɔrɔ Fatumatu Zaharaw bangeni ayiwa ka taa ɲagari kɛ o la ka ɲɛfɔli kɛ o ye o ka ɲɛnamaya taacogo ani olu yɛrɛ sara sacogo minnu na ani ka ɲɛnamaya kɛra mun kan ka silamɛw bila o sira kan jamana bɛ actualité min kɔnɔ fɔlɔ an bɛ kuma mɔgɔw fɛ ni o ye o kɔfɛ jamana bɛ yɔrɔ min na an bɛ dugawu kɛ jamana in ye o kɔfɛ silamɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen silamɛw bi bɛn min k'o kɛnɛ kan ani basigi min bɛ k'o kɛnɛ kan ani silamɛw bi hakili ɲuman min di ɲɔgɔn ma o kɛnɛ kan o ye nafa ye min ka bon o kɔfɛ fana Alakira sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ tɛ kira fɛ i tɛ Ala fɛ bon mɔgɔ tɛ kira somɔgɔw fɛ i tɛ kira fɛ wa i tɛ Ala fɛ o tuma anw ka dalilu ye min ye o de ye kira Muhamadu ka d'an ye an b'a fɛ wa an b'a dɛmɛ wa an b'a ka diinɛ na min tɔgɔ ye silamɛya mɔgɔ bɛ kira fɛ an b'i fɛ wa an bɛ kira Muhamadu i somɔgɔ bɛɛ fɛ arajoso mɔgɔ tulo b'an na yɔrɔ la Mali kɔnɔ a kɔ kan ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu kɛ jamana in ye Samake an b'i fo k'i ko ɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ jamana la ka taa ɲɛfɛ Ala k'a ji di. Ni tun bɛ tali kɛ Ali Sangare la ko mawuludu in kɔnɔ a bɛ laɲɛnamaya bi yɛrɛ Banikɔkaw fɛ yen nɔ yarabi Ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen hali bi kuranɛkalan kɔni hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Suhɛbu Yaya Fane Yirimajɔ mairie kɔfɛla la kuranɛkalan belebele labɛnnen bɛ ale bolo bi o kan ka kɛ yen nɔ Mohamed Samake ye ɲininkali k'ale la an ka Yaya Fane lamɛn. Ne tɔgɔ ye Sodibu Yahaya Fane an sigiyɔrɔ bɛnnen don Yirimajɔ mairie kɔfɛla ma an ye kunnafonidilaw wele a bɛɛ bɛ jamana kalama sisan jamana bɛ cogo min na sisan hinɛ bɛ bɛɛ la jamana den ɲuman bɛɛ kan ka jamana in hinɛ minɛ jango anw karamɔgɔw o la komi an ka laada ye an bɛ kuma Ala fɛ kuma bɛɛ
yirimajɔ n'a lamini mali n'a lamini mɔgɔ bɛ ni tulo bɛ nin kumakan la ni ala sɔnna bɛɛ welelen don juma ni fitiri mana seli sɔdiguya fana ka du kɔnɔ yirimajɔ meri kɔfɛ an bɛna kuranaba kala jamana ka basigi la jamana ka kolosuma na jamana ka hɛrɛ la nka kɛrɛnkɛrɛn ma n fana kɛmɛ ka fana hɛrɛ ɲini ka ɲɛsin ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Bayaya Fane ani ba min fatura ba Hawa Konate ni ala sɔnna olu fila ka ziyara ba bolo dalen don kuranakala in fana a hinɛ ka se u ma o fana sufɛla la kuranakala mana kɛ 19h waati fitiri kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yirimajɔ terrain na n'o ye selikɛnɛ ye an bɛna wajuli belebeleba kɛ yen bɛɛ welelen don o fana na o bɛ daminɛ 21h bɛɛ ye o su kelen ye ka dugu jɛ samedi la ni ala ka jɛ ne yɛrɛ karamɔgɔlakaw n'o ye Asejidi Sherifu Usman Madana Idara ni ala sɔnna den dɔ bɛna ye kɛnɛ kɔnɔ komi u ka ko ka ca ni badara mana i babina anw ka ko bɛɛ ye olu de n'u ma y'an ka kɛnɛ o kɛnɛ kan o kɛnɛ yɛrɛ an bɛ fɛ k'o de kɛnɛ wuli sabu an ko u ma de ko an ni n'an ka nafolo bila an bɛ olu de ka dɛmɛ ni sira kan o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ala ka nin kɛ kolosuma ye ka se jamana ma yarabi ala ko duwawu minɛ ni tun bɛ tali kɛ Soyidu Yaya Fane ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun bɛ bolo karamɔgɔ Sidiki farajɛla jamana caman bɛ ka dɛmɛ lase Ukraine jamana ma ni waati na sira caman fɛ Europe jamana fɛnɛ y'i da don kɛlɛ in na nka min ye Cour du Nord ye k'ale ma a fɛla fɔ fɔlɔ ni kɛlɛ ko in na n'an bɔra an bɛna Burkina Faso jamana kan donatɛmɛ fanga ɲɛmaaw y'u ka baara dabɔ ni yuruguyurugu kɛlɛli ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ u ka cakɛdabaw la ani maa minnu ka baara ye foroba wari dunni ye ka maaw filɛ o la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Maroc jamana kan diɲɛ dansagokulu ɲɛmaaw n'o ye État islamique ye u ye maa dɔw minɛ Maroc jamana kan lakana tigilamaw y'u minɛ ka sababu kɛ k'u ye binganiya wale lase dunan dɔw ma ni waati na u bɛ fanga tigilamaw ka bolo kan n'an bɔra yen an bɛ taa Ukraine kibaruyaw la bi kunu tun y'a tile 8 ye Ukraine sɔrɔlasiw ni Russie sɔrɔlasiw bɛ ɲɔgɔn na kabiri kɛlɛ in daminɛ ni bi cɛ ko kɛlɛ ma kɔtigɛ kɛlɛcɛ fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Ukraine sɔrɔlasiw ka kuma lasela y'a jira fɛnɛ ko k'a daminɛ kɛlɛ in na k'olu ka maa 498 ɲɔgɔnna de ni tora ni kɛlɛ in na kunu fɛnɛ sigi ka fɔ belebele bolo dara kura tuguni Ukraine jamana kɔnɔ an karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni k'o Umu Danbele yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati ni maa n'u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka bɛn sabati ala k'u bɛɛ kelen kan